Nin tagama gɛlɛn mun man ca kosɛbɛ san laban, ale ɲɛnajɛ olu kɔnɔna na, a bɛ kan ka kɛ wagati la, wagati min na ni Ameriki jamana ka Républicainw jamana kɛlen ka danaya da ɲɛmɔgɔ minnu kan, olu kɛlen ka jagoya k'u ka bɛn sɔrɔ dunanw donni ni bɔliko la ni Biden ka fanga ye, yaasa u fana bɛ se ka nafolo hakɛ dɔ di Biden ka fanga ma. A bɛ fɛ ka dɛmɛ min don Ukraine ye, a ka se k'o kɛ n'o nafolo ye. Nin dɔgɔkun laban ninnu na, a bɛ mɔgɔ 10,000 bɔ tile o kelen minnu b'a lajɛ ka se ka tɛmɛ Ameriki jamana dancɛ fɛ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. Nin hakɛ in cayara ni siɲɛ 2 ye yanni bana ka daminɛ. I bɛ tungaranke caman de ye minnu bɔra Mexique woroduguyanfan na karidon, u bɛ fɛ ka don Ameriki jamana kɔnɔna la. Jamakulu cayara kojugu u ma. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jamana dancɛw datugu yaasa ka se k'u janto tungarankew minnu b'a lajɛla ka don jamana kɔnɔ ni dugumasira ye. Antony Blinken, a kan ka arabadon Mexico jamana ɲɛmɔgɔ, a n'o kan ka ɲɔgɔn ye, Andres Manuel Lopez Obrador. Ameriki jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri ni Ameriki jamana ka kɔnɔnako minisiri de bɛna taga ɲɔgɔn fɛ, ni ale jan bɛ polisi ka larawuli baaraw la jamana dancɛ la, Alejandro Mayorkas, ani jamana ka kɔnɔna lakanako bilasiralikɛbaga Liz Sherwood Randall. Jamana ɲɛmɔgɔ Lopez Obrador ni ale ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ, u ye kuma falen falen kɛ Joe Biden alamisadon desanburu kalo tile 21, ye layidu ta ko a bɛna fɛɛrɛw lasinsin tungaranke minnu b'a a lajɛla ka don ni a ka jamana woroduguyanfan ye, ni a bɛ danbɔ ni Guatemala ye. Ameriki jamana ka nin ciden, u kan ka kuma fɛnɛ ni Lopez Obrador ye, fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ teliya la tungarankew olu ka koɲaw kan, minnu ka se ka don jamana kɔnɔ sariya b'a fɔ cogoya min na, ani fɛɛrɛ gɛlɛnw fɛnɛ ka se ka ta minnu mana sɔsɔli kɛ o la. Ameriki jamana ka kɛnɛmako olu ka kuma latɛmɛna Matthew Miller, ale ka fɔli la.